Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye septembre kalo ale tile 24 ye bi ye san 2025 premier ministre jamanakuntigi tɔgɔla ale sera amerikikaw fɛ yen diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'o o ye nations unies ye o ka jɛrɛ 80 n'o ye assemblée générale ye o baaraw daminɛna ka ban n'ala sɔnna ma sibiri don mali premier ministre ale kan ka kuma ta sele kɛnɛ ka ye kunbɛra maa min fɛ sa an ka jamana ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna an ka lasigiden min bɛ nations unies na n'o ye isa kɔnfuru ye olu bɛɛ lajɛlen ye a kunbɛn keba bankasikaw fɛ yen i bɛ fini dɔn a fini de ɲɛna olu fɛ yen fini kan de bɛ yen sisan aw ka dugu la Kayi u bɛ ka taa ekɔliso kɔnɔna fiyɛ yanni kalan ta cɛ yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan ta cogo min na hakiliba sigi kɔnɔna na
ani degun ka n'u sɔrɔ kajolo baganw pigirili o bɛ yen n'o ye misiw ye yorosokaw ko taji dɛsɛlen don olu fɛ yen tomi y'an sifinw u ka dugu 24 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolatila kɛba o jɔnjɔn banna bokeyi olu ye jɔnjɔn sɔrɔ u ye 4 ani fugaw ka duguladenw na han lezo kɔni u y'a da aw kɔni i b'a sɔrɔ tera ne yɛrɛ ma kandama tɔgɔ ma a ko la o i b'a sɔrɔ kuse tera ninnu cira a mɛnna keba ɲinan coupe d'Afrique ka di dɛ k'a f'i ya ni e kɛra bokuru ye bokuru i ma foyi sɔrɔ han sefa wari 250 y'i ta ye bokuru han i bɛ fɔlɔ t'a dɔn miliyari 3 ani tilancɛ kafu a ye ni laseli kɛ nɔgɔ ka bɔ ko la sabula ni kupu banna tuma dɔ la keba fédération b'a fɔ jamanaw ɲɛna aw ma bɛrɛ di dɛ joli dira u kɔni ma bɛrɛ di nka a da tɛ fɔ kafu ko nɔgɔ ka bɔ kuma na pewu jamana bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ne bɛna da aw ka jamanadenw ma a tɛmɛna jamana wagane fɛ sa o a ma tɛmɛ o fɛ sa o a kɔni bɛ daminɛ miliyari 3 ani tila ka taa se 250 ma keba hali ni Mali kɛra den ye an b'o sɔrɔ wa n'an kɛra fɔlɔ in fana an bɛ saraba in fana cɛ keba so tɛ kɛnɛ ye sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye bɛɛ lajɛlen bisimila jani aw bɛ ale sanfɛ. Keba ko hakilima ko ye kɔrɔlen sara ye hakilima o ye mankɛ an ka jɛ ye nka hakilimaya ale fana bɛ fɔ maa min ye maa min bɛ hakili to a yɛrɛla keba bi diɲɛ kɔnɔna na maraw kɛcogo sigiw kɛcogo a bɛɛ lajɛlen ko k'an ka taa n'a ye kiiri la keba kiiri ko kuma dun b'a wuli maaw bɛ wuli ka ɲininkali de kɛ fɔlɔ tribunali ɲɛmaa e b'a dɔn wa kiiritigɛla min bɛ e b'a dɔn wa an ka sɛbɛn dira maa min ma e b'a dɔn wa an kan ka taa procureur fɛ aw ka mɔgɔ b'a dɔn wa walima ni karisa b'a dɔn a t'o wele wa keba n ka magistrat cɛkɔrɔbaw ko ma ko nin ye kiiri gɛlɛya yɔrɔ dɔ ye nka nin waati in na hali na anw dɔ tɛna se k'o fɔ gɛlɛyaw b'anw ka kiiriso kɔnɔ bi min bɛɛ lajɛlen b'o o kalama keba degun b'anw ka kiiriso kɔnɔ bi min bɛɛ lajɛlen b'o kalama keba kiiri sigili kiiri wulili kiiri kɛli ka ɲɛ kiiritigɛlaw ka sow kiiritigɛlaw ka baarakɛyɔrɔw kiiritigɛlaw taa ni ka segiw kiiri baara bɛ di maa minnu ma sɛbɛn minnu bɛ sɔrɔ kiiriso kɔnɔna na bi keba a kuma ka ca dɛ hakili la furancɛ fanga maaw u tun y'a yira waati dɔ la ko n'an bɛ taa fɛn fɛn ta kiiriso la keba k'an bɛ taa sɔngɔ dulonnen sɔrɔ yen a na kɛ u ɲinɛna kiiriso dɔw kɔ wa kiiri yɛrɛ kumaw ka ca kosɛbɛ kuma tɛ sanayɛlɛ kiirisow keba cour suprême cour d'appel assise procureur tribunal juge greffier huissier inspecteur police judiciaire keba kuma ka ca dɛ a dɔw yɛrɛ fɔli dɔrɔn ko i dira enquêteur ma keba i ja bɛ tigɛ n bɛ ka nin bɛɛ fɔ kun jumɛn na keba an da bɛna na se kiiri ko kuma min ma bi a kuma ka girin a kiiri kuma a lomo lamara siɲɛ caman a kiiri ko a lankɔrɔla kuma caman a kiiri sigitɔ a wulitɔ a yɛlɛmatɔ a falenfalenw kɔnɔna na keba a maritaba bonyana denjugu ka juru tɛ ban nataba la nataba fana ni sugula mini keba anw ka jamana kɔnɔ bi fɛn damadɔw bɛ yen n'olu ma falen hali n'an y'an si kɛ baara la a ti ɲɛ
a fɔlɔ ye kiirisow ye keba olu la saniya olu ka baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ nka keba yana an ka se kiiriso la mun b'an se an jogo an kɛcogo an ka waleyaw an bɛ fɛn minnu kɛ don o don dibi ani kɛnɛ kan keba bɛna misali dɔ f'i ye o minisiriso ka dɔgɔ mali kɔnɔ bi ko marché bɛ di yɔrɔ min ko a baara wari bɛɛ bɛ don a da fɛ n'i ye marché sɔrɔ e ni hɛrɛ farala contrôleur financier dafu régisseur ministre kɔrɔmasigiw i bɛ nin bɛɛ de sɔn ka sɔrɔ ka t'i kɛ baara kan kɛmɛ sarada la baara kan ka bɛn $5 ma keba $2 kɔnɔ bɔ ka d'e ma n'i ma farati u kɛtɔ ka wari d'i ma u bɛ $1 tilancɛ wari d'i ma i ka t'o ta ka na n'o ye i k'olu niyɔrɔ d'u ma fɔlɔ i ka sɔrɔ ka taa baara kɛ o baara bɛ daminɛ cogo di k'o bɛ taa ban sira joli bɛ yen k'o daminɛna n'u taara k'a fililen to baara joli bɛ yen n'a daminɛna a bɛ mɛn sen na sabula maa minnu ye entrepreneur ye olu yɛrɛ bɛ sɛgɛn min kɛ ka marché sɔrɔ n'u ye marché sɔrɔ u bɛ min ni minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ min ni mɔgɔw la yaasa u ka se ka baara kɛ wari foyi tɛ to u bolo baara ɲuman tɛ se ka kɛ nin b'an ka minisiriso caman kɔnɔ nin b'an ka direction caman na dɛ a yɛrɛ bɛ f'i ɲɛna ko directeur ko n'i mana nin de k'a tɛ di entrepreneur tulo bɛ n na o fournisseur tulo bɛ n na coxeur tulo bɛ n na marché public mɔgɔw tulo bɛ n na keba o ɲuguɲugu an ka ministre tɛ wari minɛ dɛ nka anw kɔni anw t'a kɛ fu dɛ e t'a kɛ fu e dun bɛ sara baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen keba hakɛ dɔw sigilen don olu mɔgɔw ye n'i sera ka nin waleya in kɛ nin bɛ d'i ma jamana yɛrɛ kɛlen don k'o kɛ sariya ye o bɛɛ kɔfɛ i bɛ marché kɛ k'a sɔrɔ u bɛ tila k'a f'i ɲɛna tuguni k'i ka dɔ de di olu ma mɛnɛ n'i m'a di i ka papiyew tɛ bɔ wa n bɛ min f'i ye keba i ɲɛ b'an ka dugumamɔgɔ ninnu na planton ninnu ni fɛn ninnu baarakɛyɔrɔ la n'u mɛnna yen u ka jugu b'olu ye dɛ olu de b'a f'i ye don karisa fɛ yen o de ka ko ka nɔgɔn n'a ko dɔ ala ka mali kisi ko ye ni nin ma bɔ jamana in kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn ɲini sɔrɔ fɛn fɛn bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ a tɛ se ka baaraw bɛ se ka mɛn cogo di lycée ninnu lajɛ kɛ Alpha Tile la lycée minnu jɔra Kanku Musa Mamadu Sarr Fili Dabo Amadu min filɛ nin an fɛ yan Ibrahima Li Masa Magan taa lycée lajɛ keba marché di cogo wari bɛɛ bɛ dun mun bɛ taa dun ka baara kɛ foyi bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la maa si tɛ kuma an ka ministre ka ɲi dɛ ale kɔni a tɛ wari minɛ nka o mana f'i ɲɛna yɔrɔ min kan'i sigi kana marché ta ye dɛ keba bi nin bɛɛ fɔ kun ye an bɛna don ko min kɔnɔ i b'a kalama ko waati dɔ la Buwatile la n b'a dɔn i ye nin kuma in mɛn blindé en carton i y'a kuma mɛn dɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ sa blindé bɛ kɛ carton ye cogo di keba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye blindé en carton n k'a fɔ bamanankan na maaw k'a faamuya mobili giriman kaarasolama mobili giriman kaarasolama bamananw b'a dɔn kaaraso ye min ye hakili yɛrɛ bɛ se ka sɔn o ma o bɛ se ka kɛ mobili min ka girin ka kɛ kaaraso ye ko blindé en carton keba nin waleya in an ye kibaruya minnu sɔrɔ nɔminɛli ka ɲɛsin waleya cɛjuguw ma sigida 3nan kɔnɔna na o kun ka waleyaw olu ka wulikajɔ kabini septembre kalo tile 4 a yera k'a fɔ ko olu ye lamaga kɛ sɛbɛn in ko hukumu kɔnɔna na keba min ye cour suprême kɔnɔna na maa minnu bɛ n'olu bɛ nɔminɛliso hukumu kɔnɔna na n'o ye chambre d'accusation ye ni septembre kalo tile 18 olu ye u ka jaabi bɔ k'a bin a bɛ fɔ min ma sa ko paramouf embrayer keba ni nin tɔgɔ fɔra maa caman bɛ yɛrɛyɛrɛ bi k'a sabuya kɛ mun ye sariyatigiw olu ye sɛbɛn in ta k'a lama k'a lajɛ k'a falen bi min ye waleya in ye sariya tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni yɛlɛma minnu donna sariya ko yɛrɛ taabolo la an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko cour d'assises tɛ yen tuguni keba o hukumu kɔnɔna na sa komi cour d'assises tɛ yen tuguni
sariya so de ɲinina sa yaasa min bɛ se ka nin kuri in sigi sen kan ka kɛ ni an ka code pénal kura min sigilen no sen kan maa minnu tɔgɔ fɔlen no nin ko in na keba ko olu ka kiiri a bɛna na kɛ min ye chambre criminelle n'o bɛ commune 3 tribunal kɔnɔna na k'a fɔ Bamakɔ 3e arrondissement sakɛ dugu tɔgɔ yɛlɛmana o anw kunnafonidilaw falen man di dɛ keba ka sobo kiiri so min filɛ nin ye suguba kɔnɔ n'i b'a fɛ k'a dɔn pôle économique kiiri so de kun don ale de suguba kɔnɔna na commune 3 tribunal ko kiiri a bɛna na d'olu ka nominali so de ma ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nominali so min bɛ cour suprême na alamusa n'o o ye septembre kalo tile 18 tɛmɛnen ye ale ye paramufu embrayeur ko bɛɛ lajɛlen ta ka taa bila ye waliya min bɛ tali kɛ an ka blendew sɔrɔli la ko min ye sigida sabanan kɔnɔna na sa olu k'u wasa don baara in na a kiiri a bɛ se ka kɛ cogo di kibaru nin waati in na an ye kibaruya sɔrɔ cogo min kiiri kan ka kɛ nka a don ma fɔ fɔlɔ nka an bɛ maaw hakili lajigin mun na o ye k'a fɔ nin ko in ni maa hakili b'a la san 2015 Mali ale ye bolimafɛn dɔ sa wolomasiri tabaw tɔgɔ la a yirala sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye mɔbili blende o kun ye 36 ye keba blende ninnu yɛrɛ tɔgɔ kun ye ko Maruder ale de kun kan ka di an ka jamana ma Sud-Afrique baarakɛyɔrɔ dɔ fɛ o de ye Paramount ye Paramount Limited sɛbɛn yɛrɛ journaliste y'a tɔgɔ ko ye siɲɛ kelen Paramount kabini juillet kalo tile 28 san 2022 keba procureur yi terikɛ ni o bɛ cour suprême kɔnɔna na n'o ye Mamudu Timo ye ale kun ye kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko nominali dɔ bɛ yen ka kɛ ni waleya minnu ye dunko juguya ni yuruku ye ka taga ɲɛsin jamana nafolo ma ani ka jɛ ka jamana nafolo bolofala dun k'a bayɛlɛma k'a kɛ maa dɔw ni jɛkulu dɔw olu ta ye o hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye sugubulon min sigira o senfɛ miliyari 3 n'a kunkanfɛn keba jamana nafolo ko jamana kumaniyara o ma o kiiribulon min filɛ nin ye n'o ye blende 36 ye ko a kiiri kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen a bɛ taa se an ka maa mafalen baw minnu ye fanga mara minnu ye fanga baaraw kɛ maa 10 a n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nominali hukumu kɔnɔna bi ko sabula u ye bayɛlɛmali kɛ u sera faso nafolo ma u jɛra ka waleya kɛ waleya min n'o ye jamana kumaniya sefa wari miliyari 3 a n'a kunkanfɛnna wa minɛnw u ma kɛ jamanadenw sago ye n'a sɔrɔ a daminɛna 15 keba maa minnu bɛ sa n'olu tɔgɔ bɛ a la sɔrɔsiw b'a la koyi General Drabo ale tɔgɔ fɔlen no kuma in na min ye colonel major Nun Dabitaw ye ka taa se Mamani Ture ma ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagayatigiya kɛ baro kɛlɛtigi jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna ale y'o kɛ n'o ye General Mamani Ture ye ale tɔgɔ bɛ kuma in na o fana kɛrɛfɛ keba min ye maa wɛrɛw bɛ olu tɔgɔ fɔlen no keba onzon Ami Bubu Sise dɛ premier ministre ko ale ye n terikɛ ye koyi k'a tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na na taa marakala ka na n taa kalo cogoya lajɛ Bubu c'est mon ami hein premier ministre kɔrɔ Bubu Sise keba ale tɔgɔ bɛ a la min ye ministre min bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ka ministre ka an ka jamana kɔnɔ Cɛman Iber Kulubali o tɔgɔ bɛ a la ale ye wolomasiri tabaw ka ministre kɛ Mamadu Igor Jara ale ye sɔrɔ ministre kɛ Babaliba ale tun ye BMS o ɲɛma ye Cɛnan Kulubali ale fana ye wolomasiri tabaw ka ministre kɛ keba ko ninnu de welelen don bɔgɔ jeninen kan n'o y'a sɔrɔ maa nominalen ninnu dɔw u bɛ jamana kɔnɔya keba ko dɔw minɛlen don dɔw bɛ olu b'u ka so nka dɔw bɛ yen olu ni Mali cɛ ka jan dɛ nka ko sɛbɛn bɔra a bɛ fɔ ma sa ko mandat d'arrêt international k'u wele ko ka u nominɛ nka u ma se ka ye o la sa nominali baara min kɛra cour suprême na juillet kalo san 2022 san o y'a yira k'a fɔ ko u ma ye o la sa min ye kiiri tigilamaw ye ani kiiri masurunamaw ko k'u ka kiiri keba a bɛna kɛ u kɔ a b'a fɔ ma tubabukan na ko jugement par contumace ko ni Ala sɔnna a ma maa mana n'o ma ye ni kiiri don fɔra olu bɛɛ lajɛlen ta na kɛ jugement par contumace ye
kiba ni kuma de be dugu kono bi nga ko dugu ye maa karamɔgɔ yɛrɛ kiba n'an ye dɔ kɛ kɔrɔlenw na an tɛ to ka kura dɔw sasa ka gɛrɛ waleya dɔw be dungo juguya kɛra olu fana na olu fana kan ka lajɛ ka sigi sen kan kiiri ka damakɛya bɛɛ ye sariya ka boli bɛɛ kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ dama ka kan faso nafolo suyɛni a ti bɛn a tɛ se ka ɲɛ maa kana sɔn a o la misali ɲuman bɛ di kiba sɔgɔmada in na paramount nin ye ale dossier kiiri don kɔni ma fɔ fɔlɔ nka min ye cour suprême ye ale ye sigida 3nan o chambre criminelle sugandi ko bɛ se ka kiiri in kɛ sabula min ye assise ye cour d'assise tɛ Bamakɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ tuguni ka kɛ n'an ka sariya sunba kura o sigilen sen kan nin ye sɔgɔmada in na an ka donkan ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka kunnafoniw la. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ kiba Mali ka denfileba in kɔfɛ a yera k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔw yaasa ka se ka an ka siraw lakana o baara tun bɛ u bolo nka dɔ farala ka tuguni ko kura o la sa min ye diripa ye ale ye munumunu saloni kɛ ka taa lajɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna na baara bɛ cogo di ja dɔ bɔra diripa yɔrɔ kiba an ka jɛgaw filɛ sɔgɔmada in na Salam alaikum. Jibi. Jibi ma ko dollar ya. Ala ni gurbe. Boy. Ala say ni. Oh my god. Tari. Peut-être de la e ba mai na ba kapten mi e bi kan oh kila ai
Il faut dégager la zone. Tu me plains. On ne va pas, tu me plains en Brésil. On ne va pas jouer bien. Ouais, chef, il y a des consignes. On y a mis les champs. Voilà, on organise le combat. Discipline de feu, discipline de feu. Voilà. Pour que la petite discipline de feu. Vous avez une doucette montée moto et 120 tourina. Vous avez un muscat là. Mais il y a un moto serré au Croix. Ati, à Faradi, à Bouloua, à Sourani. Non, pour le moteur de haut. Tout bien. À moto blagatia, Kadia. À mon moto blagatia, hein? À soulever moto crête. C'est vous dire. Non, c'est pour dire que il a encore là, encore plutôt à où elle est là. Il a encore là, encore conçu respecter Kanya. Voilà, et en même temps, encore j'entends la voiture, mais encore d'ailleurs la terre. Qu'est-ce que nous avons récupéré? Juste ce que vous voyez ici n'est qu'un échantillon. Ce que vous voyez ici n'est qu'un échantillon de ce que nous avons récupéré. Attaquez! Bougez! Apaya go yugu paya go jaga jaga. Paya go yugu paya go jaga jaga. Paya go yugu paya go yugu paya go yugu paya go jaga jaga. Seri me paya go commande. Seri me paya go commande. Mali. Aliya sayada kamara yada ame sayada tekomo. Mali. Atatolba. Mali. Atatolba. Aliya sayada kamara yada ame sayada tekomo. Mali. Atatolba. Mali. Atatolba. Aliya
Ayiwa kiba ni an ka cɛdenw tɛgɛ fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma a ja tɔw bɛ yen an bɛna o di dɔɔni ka kɛ ni diripa ale ka yamaruya ye ale ni colonel major Sulemani Danbele olu ka yamaruya kɔnɔna na min ye baro kɛlɛtigi ye baara a taacogo a yɛlɛmana kiba an bɛ dugawu kɛ halisa an ka sɔrɔdasiw ala ka se d'u ma basigi ni lafiya ala k'o d'u ma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kolo suma sɔgɔmada in na min ye fɔnba ye Mali ni Algérie ka ko min bɛ sen na ale fana ye kibaruya bila an ma kiba min ni fɔnba ale conseil CNT kɔnɔna na an ka jɛ k'a lamɛn Mali ni Algérie ka ko la ale hakilina ye min ye bi sɔgɔmada in na. Ale conseil CNT kɔnɔna na an ka jɛ k'a lamɛn Mali ni Algérie ka ko la ale hakilina ye min ye. Ka sanga ka bɛn ni kibaruya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Masaden Abubakar Sidiki Fɔnba don. Nin ye laseli ye ka lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ka bɛn ni kibaruya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Aw bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ Mali ye jalaki ta k'a bin Algérie kan. A ye tiɲɛni min don an ka pankurumafɛn na n'a bɛ f'o ma ko drone k'o tiɲɛ an yɛrɛ ka jamana kan n'o kɛra septembre kalo tile 4 Algériens k'u kɔnna ka bɔ ko fɛn ma don o kama k'u ma fɛn ye n ye jaabi di o la ka sanga ka bɛn n'o ye n y'a yir'u la k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la Mali b'a ka sariya min ni Mali y'a bila le 4 septembre siga foyi t'a la a kɛra wa wagati de kun bɛ Cour internationale de justice bolo a ka baaraw kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ye Mali ka gafe sɔrɔ ani n'a fɔ n'i bɛ t'i ka gafe bila an ka service daw la gafe bila don ani baara minnu kan ka k'a la o don olu tɛ kelen ye a bɛ n'a fɔ n'i taara tribunal la tribunal ka baaraw bɛ sumaya o hukumu kɔnɔna la an ye hakilinaw di o la Cour internationale de justice a bɔra kunun n'o kun ye septembre kalo tile 19 ye a bɔra k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko Mali ye ɲangini ta ka bin Algérie kɔrɔ o kɛlen na Algérie yɛrɛ kɛra ka bɔ tuguni ko Mali ye ɲangini mun kɛ ko ale tɛna taa o kɛnɛ kan a ye kuma caman fɔ an ye sɛbɛnni kɛ tuguni k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na siga tɛ mun na Mali y'a ka gafe bila septembre kalo tile 4 cour pénal cour international de justice o ko k'u y'a sɔrɔ kalo tile 16 o bɛ se ka kɛ sabula gafe bila don o ye baara yɛrɛ taabolo ye n'i yɛrɛ y'a sɔrɔ tun min na n'i ye baara k'a kan i b'o kuma fɔ o tun Mali ka gafe bilali galontigiya filanan ko Algérie ko ale tɛna taga nin kɛnɛ kan ban tɛ nin gafe ninnu na aw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien e b'a kɛ kelen na jamana dɔ bɛ se k'a fɔ ko ale tɛ sɔn mais jamana n'i ma sɔn ka taa o tɛ kiiri kɛli bali yamaruya bɛ Cour internationale de justice bolo ka kiiri in kɛ ka ɲangili ta ka Algérie sɛgɛrɛ a ka Mali ka nin baara in kɛ mais nin an b'a yira aw la dɔrɔn k'a fɔ Cour internationale de justice a taabolo yɛrɛ de ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye i bɛ se ka nin waleya ninnu kɛ parce que u ma gɛlɛyaba don a la mais o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ ko Mali ye ɲangili min kɛ ko sigi tɛ k'a kan sigi bɛ k'a kan wa ɲangini bɛ kɛ fɛnɛ ka Algérie jagoya a ka Mali ka drone sara a ɲɔgɔnnaw caman kɛra jamana camanw ni ɲɔgɔn cɛ an y'olu fɔ an ka gafe kɔnɔna la mun da ka di Algérie la o ye a k'i tilen fali kan ye sinon a bɛ jɛgɛbɛ mun na nin tɛ ko in bali dɛ wa nin ye ko talen de ye kuma caman foyi t'a la ninnu bɛ fɔ pour que maliyɛn bɛɛ k'a faamuya a bɛ kuma caman mɛn Algérie ka bɔ ko fɔlɔ kun ye k'a kɛ i n'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaaw ye nkalon de tigɛ k'u ma tiɲɛ fɔ o jɔra a la sisan tuguni ko a tɛ taa donc an bɛ bɔ ka nin d'aw ma parce que faso in kɔnɔ kuma fɔbaga ka ca dɔw yɛrɛ kun dara Algérie ka kuma na u yɛrɛ ka jamana kan nin ye dabalibanko ye o de la
an kɔni ka taabolo ye min ye ni kuma min fɔra jamana kɔnɔ an ka jamana an bɛ bɔ an bɛ a ko ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna an ye a gafe ninnu bɛɛ kɛ mais nin gafe fila ka bakuruba kɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma wasaden Abubakar Sidiki Fɔnba aw ni ce ani baraji. Ayiwa kiba n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen 22 hukumu kɔnɔna na wolomasiri taba maa 13 dɔ farala olu ka jala kan min ye officier supérieur ye o bɛ a la sous-officier olu fana bɛ a la kɛba jalatigi danganw olu maa 5 bɛ a la a maaw bɛ tali kɛ maa minnu na sa o ye gendarmerie maaw ye armée de terre garde nationale ani polisi olu maa caman y'u ka jalaw yɛlɛli ye waleya in n'o ye jaladon in ye o kɛra brigade territoriale kɔnɔna na Bafulabekaw fɛ yen ntɛnɛn don 22 septembre yɛrɛ don ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye préfet yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye maaw wele sa ko ka ninnu maaw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la minnu fana bɛ nin ko in kɔnɔna na sa k'u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri sabula jamana a tɛ ɲinɛ a den si kɔ n'an bɔra yen Bankasikaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ sen na n'o ye caravane belebeleba ye bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na a bɛ ka yaala Bankasi ale kiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara in daminɛna kunungo n'o ye septembre kalo tile 23 ye a kɛkun ye min sa ka maaw la faamuya bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ale ni maaw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ cogo min na maa minnu bɛ ka nin waleya in kɛ sa o ye k'a kɛ kanw bɛɛ lajɛlen na dɔngɔnɔkan filakan bamanankan marakakan ka taa sa an ka jamana kan fɛ kɔni bɛ fɔ sa Bankasi marabolo kɔnɔna na ONG DCA maaw olu ni sifin minnu bɛ Bankasi kɔnɔna na olu bɛ ka nin baara in kɛ kɛba an bɛ to ale Bankasi kelen kɔnɔna na hali bi ko fini ɲɛna kosɛbɛ min ye fini kan ye o fana daminɛna 22 don lɛsagukaw fɛ yen Dimbal ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bankasi kɔnɔna na kɛba ɲinan kɔni ko min ye fini kɔni ye u y'a bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a kɛ kooriw ye k'u da dɔgɔkun kelen sa ni san mana fini gosi o bɛ sɔrɔ ka daminɛ min kɔni bɛ se ka fɔ sa fini ale ye fɛn ye balo ye sa balo min ma ka di maa caman ye kuma tɛ ni jabɛti bɛ maa minnu na dɔgɔtɔrɔlakaw b'a fɔ ko olu k'a kɛ u ka balo ye a balo in sa n'o ye finikisɛ yɛrɛ sɔrɔli kɛba laadala maaw b'a kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ sabula fini donba dumuniw don jamadonya dumuni a ka dɔgɔ o la kosɛbɛ min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu kɔni b'a ɲini maaw fɛ sabula ale a ka ɲi kosɛbɛ jabɛti o bana ma kosɛbɛ nka nin waati na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko waati yɛlɛma o kɔni y'a to sa dugukolo bɛ cogo min na bi ani sanjiba min bɛ ka na o y'a to a ɲɛna kosɛbɛ Bankasikaw olu fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Kajolo sa baganw ka sɔgɔli bɛ yen bagan 400 ani 200 o sɔgɔli baaraw daminɛna ka kɛ n'u ka pneumonie min ye n'o bɛ yɛlɛma misiw olu la baara in kɔni daminɛna kabini sibiri tɛmɛnen torokorotaw olu fɛ yen min ye Kajolo cercle kɔnɔna na bagan marala fɛn fɛn bɛ yen sa n'olu sɛnɛn'u ka fara jɛkulu kelen kan olu kɔnɔna na sa yaasa u ka baganw bɛ se ka kisi nin bana jugu ma cogo min na furakɛli kɔni kan ka kɛ sa yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ min ye baara in ninnu ye sa u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ hukumu kelen kɔnɔna na ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye vétérinaire ka ɲɛmaa ye Kajolo olu ka laɲini y'o ye bagan maralaw kɔni a ɲininen n'u fɛ sa u bɛɛ lajɛlen ka na min ye pariki min sigira sen kan boloci ka se ka kɛ sabula zen u donnen no sansara min kɔnɔ kɛba a bɛ maaw kisi misi tun bɛ misitigi jogi misi yɛrɛ bɛ jogi ni boloci o tun bɛ kɛ yoroso ko taji sɔngɔ yɛlɛla ye kɛba 400 taji a b'o de la bi 220 ka taa se 400 ma wa yoroso kɔnɔna na fana a sɔrɔli ko ka gɛlɛn kosɛbɛ motikaw olu fana bɔra k'u ta da lakali k'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji kɔni k'a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin waati laban in na nka gouvernement ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni bɛ sen na baara bɛ se ka kɛ cogo min na nka min ye sɔngɔ yɛlɛ ye ko ma ɲini maa si fɛ nin waati na ka kɛ ni taji min yɛrɛ bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na ekɔli ta hukumu kɔnɔna na sa Kayi ekɔlisobaw ka se ka taa yen sa min ye fiyɛli ka t'o kɛ yen min ye Kayikaw bɛ se ka denmisɛnw bɛ se ka kisi cogo min na ni kalanta kɛra lycée dugukolo Konare n'o ye Alpha Umaru fa tɔgɔla lycée in ye sa maa minnu bɛ o ko kunna sa olu ye wuli ka jɔ kɛ kɛba yɔrɔw la saniyali binw tigɛli ka tila ka min ye fura in k'o fiyɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sosokisɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka bali cogo min na kuma tɛ ni ekɔli taara denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min Kayi denmisɛnninw u ka sifinw ale n'u ka maabaw olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka nin waleya in k'ale sigi sen kan Kayikaw olu fɛ yen kɛba premier ministre a bɔra kunungo k'i kunda min ye lamɛrikɛn jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a bɛ taa dugu min na a bɛ fɔ yen ma ko New York kaw fɛ yen min ye an ka fanga ɲɛmaa ye a yɛrɛ sera ye sɔgɔmada joona in na a yira sa k'a kunbɛnna maa min fɛ sa o ye Ablaye Diop ye Mali délégation belebele de bɛ yen kɛnɛya minisiri ale b'a la musow ka minisiri ale fana kan ka ye a kɛnɛ kan ka taa fara minisiri wɛrɛw kan min ye Mali ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale de kɔni ye premier ministre kunbɛn bi
maliden minnu bɛ yen sa u kɔni bɔra kosɛbɛ n'o ye au conseil bolofara min bɛ New York kaw fɛ yen k'an ka jama k'ale kunbɛn Mali ka lasigiden min yɛrɛ bɛ diɲɛsɛrɛgɛ naani kɛrɛfɛla ye sa ni o bɛ New York kaw fɛ yen n'o ye Isa Konfuru ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen sa u bɛɛ lajɛlen bɔra ka premier ministre kunbɛn jɛrɛ in a tako 80nan de ye nin ye n'o ye Nations Unies ale ka assemblée générale ye premier ministre ale kɔni kan ka kuma ta sibiri nata kɛba ni ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a la premier ministre ka tagali la ni maa minnu kan ka ɲɔgɔn ye n'a kan ka baara wɛrɛ minnu kɛ a n'an ka ministre minnu bɛ kɛnɛ kan ye aw n'a bɛɛ lajɛlen kibaruyaw sɔrɔ k'aw to jani sanfɛ Bill bɛ yen han e ma Bill ye de aha ale kɔni ye américain de ye o yo gouverneur t'ale ya Bill bɛ kɛnɛ kan ye tɛ nin ya ale bɛ kɛnɛ kan ye ale kɔni da ale ɔnzɔn laban o kibaru min ye Donald ye Sidibe Sila ale fana bɛ kɛnɛ kan ye ale kɔni fana taara sabula min ye baara in ye olu sen bɛ a la kosɛbɛ ani maa mafalenw caman olu bɛ ko in kɛnɛ kan ye IS jamanaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ni CPI ko kuma ko banna pewu maa caman ye hakilina fɔ fɛn in na dɔw ko k'a jar'u ye dɔw ko k'a ma jaw ye maaw ka kuntilennaw tɛ kelen ye caman bolo n'an tora nin jɛkulu in na a bɛ fisaya ma min ye sariyatigɛla n'o ye an yɛrɛ terikɛ ye maître Ben Mamata Touré Abdurahmane Ben Mamata Touré ale ko keba ko min filɛ nin CPI bɔli min filɛ nin Mali fɛ nin ye ko ale yɛrɛ kɔni bolo ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ bala la sabula ale bolo baara minnu bɛ sen na CPI kɔnɔna Mali tɔgɔ la olu kiiriw tɛna jɔ maa minnu nɔ minɛlen don n'olu ka sɛbɛn kɔni bɛ yen kaban n'olu baaraw daminɛna olu baaraw bɛna kɛ nka Mali ye min fɔ o ye k'a fɔ ko CPI yɛrɛ de bɔgɔ ka fɛgɛ ni bɔbaw olu minnu bɛ kɛ jamanaw kɔnɔ maa lahawtaw faali minnu bɛ kɛ ani bɛ ɲɛnawoloma minnu kɛ jamanaw la ko o kɔni o y'ale siran min ye maître Ben Mamata Touré ye a ko sisan ko Mali kɔni ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ Mali tɔgɔla a kɔnɔna ye ko o baaraw kɔni olu bɛna taa sa ka se f'u dan na sabula u ka sariyakisɛ min bɛ yen n'o sigilen no sen kan siginiden 127 na o bɛ u yamaruyaw k'o baaraw kɛ wa falen tɛna se ka ye o la min bɛna se ka kɛ sa o ye k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni olu kɔni sigilen no sen kan ka ban olu baaraw bɛ kɛ ko nka ko fan wɛrɛw fɛ k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan ko ka yɛlɛma minnu kɛ o yɛlɛma olu kɛli kuru yɛrɛ bɛ se k'o lajɛ n'o tɛ bi an bɛ yɔrɔ min na ale ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ la sariyako ta nasira fɛ min bɛ se Mali jamana ma nka kibaru ye sinsin min kan ko bɔli min filɛ nin ye k'a ti kɛ nɔgɔnin fɛ k'an bɛ san kelen kɔnɔ han maître Mamata an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ la Bamakɔ kɔnɔna na yan kununko sɔrɔ maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saoudite ale lasigidenso la keba Arabi Saoudite lasigidenso y'a ka dayɛlɛ an ye olu ka jamana ka sanyɛlɛma 95 na o de tun bɛ yen Usmani Sherifu Madani Aidara Mbine ni bateau ministre ka taa fara Sadio Kamara kan ministre min bɛ yen n'o o ye commissaire à la sécurité alimentaire ye lasigiden minnu bɛ an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arabi Saoudite olu ka jabala kɔnɔna na n'olu ka lasigidenso ye ministre kɔrɔw ɲɛmaa kɔrɔw maaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen nana ka na ninnu ka san 95 a seli ɲɛnamaya u bolo min ye u ka lasigiden ye a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma wulikajɔ ni baara minnu bɛ ka kɛ bi na an ka jamana kɔnɔna na u y'olu fɔ min ye jamana fila ninnu ye sa u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bila ko tɛ baaraba minnu kɛra jidara olu caman sɛnɛ kan mun bɛna se ka sinsin don nataw la kiba hijita ko kuma datura o fana na sabula Mali salongo an kun bɛ kana bɔ karawo fɛ nka Arabi Saoudite ale ɲɛna an ma ka magotoli kɛ an ye nka ɲinanta in k'o t'a la dɛ an bɛɛ lajɛlen 31 décembre o ye a ko kuncɛli ye min ye Arabi Saoudite sa an bɛ samɛ foli kɛ u ye sabula u n'an ka san yɛlɛma fana bɛnna ɲɔgɔn ma dɛ kiba walima de an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'Ala ka san wɛrɛ jira an na an bɛ taa bɔbɔw ka dugu la Tomiyankaw fɛ yen sa u ka dugu 24 bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan min ye monsieur le maire ale ka kubu tun bɛ yen dugu min y'a ta sa o ye Bokeyi ye Bokeyi kɔni sera final la 4-0 ale lozokaw olu b'a de bɛ dasi kupu in sigi kun sa bɛɛ ni kelenya ka don bɔbɔ dugu kɔnɔna na taa ni ka segu ka nɔgɔya sifu bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min dugu yɛrɛ ale bɛ se ka lafiya cogo min na ɲinanta kɔni ko a jara kosɛbɛ sabula a kɛra 22 don a kɛra ɲɛnajɛba de ye Tomiya bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ monsieur le maire ka kubu kan a b'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ ta o jira an na kiba Coupe d'Afrique ko ni maa min y'a ta ɲinan sefa wari miliyari 3 ani tila ko o de bɛ d'i ma min ye Coupe d'Afrique min tantɔ filɛ nin ye kiba ni bɛna na ka a 35 n'a ye farafinna jɔnjɔnba ale kɛnɛ o don
Mali ka taa ko fɔlɔ o kɛra Camerounkaw fɛ yen min ye Mali ye ale yɛrɛ kɛra filanan ye o kɛnɛ kan ye keba o janjo fana kɛra janjoba ye min bɛna kɛ Marocains fɛ yen décembre kalo nata tile 21 ka taa se janvier kalo tile 18 ma san 2026 ko bɛ daminɛ san 2025 ka taa ba san 2026 keba Maroc ale ko ɲɛnajɛ kɔni k'ulu labɛnnen don o hukumu kɔnɔna sa min bɛ ballontan yɛrɛ sigi sen kan keba n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye n'a fɔ ma ko kafu ale ye laseli kɛ juma tɛmɛnen ka kɛ ni jɔnjɔnko ni a ko bɛɛ lajɛlen ye ko ni maa min kɔni sera ka kubu ta keba dollar wari miliyɔn 7 o y'i ta ye o bɛ bɛn CFA la miliyari 3 ani tila o de y'i ta ye o ye a la belebeleba ye depuis kafu yɛrɛ sigira o ma deli ka nin wari ɲɔgɔnna di maa ma maa min mana Coupe d'Afrique ta ni maa minnu sera sa final la keba o ta ye dollar wari miliyɔn 4 o bɛ bɛn CFA wari miliyari 2 ma o bɛ ta ka d'o tigi ma maa minnu bɛ sa n'olu ye demi final tan keba olu ta kɔni bɛ taa bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 25 o bɛ di olu ma minnu mana demi final tan jamana minnu bɛ yen ko olu bina quart de finale la keba CFA wari o miliyɔn 650 ani 50 bɛ di olu ma k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen sa n'o ye tɔn ye n'olu bina 8e de finale la keba olu ta bɛ taa se CFA wari miliyɔn 400 o bɛ ta ka di olu ma maa minnu fana bɛ yen ni olu kɔni bɔra kabini poulu la n'o ye groupe kɔnɔna ye keba olu fana ka jɔyɔrɔ ko filɛ nin n'i kɛra sabanan i ka groupe la keba miliyɔn 300 ani 50 o y'i ta ye n'i kɛra naaninan i ka groupe la boguru tɛ sa wa miliyɔn 200 ani 50 o y'i ta ye o kɔrɔ ko maa si tɛgɛlankolon tɛ bɔ ɲɛnajɛ in na bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ wa maa si tɛgɛlankolon tɛ bɔ a la hali n'a donna miliyɔn 200 ani 50 ma o ka ɲi o Maroc ale kɔni nin y'a siɲɛ 2nan ye farafinna kɔnɔ ale ka Coupe d'Afrique labɛn baaraw kɛ keba sabula min ye san 1988 n'o ye 88 ye Maroc ye Coupe d'Afrique labɛn a finale kɛnɛ kan sa Cameroun ale ni Nigeria de tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Cameroun ta la 1-0 o la sa min ye Marocains ye ni Coupe d'Afrique mina na taa u fɛ yen k'a sɔrɔ Coupe du Monde ni san 5 de bɛ an ni o labɛn cɛ n'o ye Coupe d'Afrique min kan ka kɛ san 2030 Coupe du Monde kan ka kɛ san 2030 san 5 de bɛna na k'an n'o cɛ o Coupe du Monde min sa Maroc ale ni Espagne ni Portugal olu de kan ka o labɛnw kɛ Coupe d'Afrique min bɛna na tan keba u y'a yira sa k'u ye u ka duguba 6 de ta araba bɛ o la yen ka di ye faba de masakɛ bɛ yen araba ko i jɛ ka kɛ yen dɛ i bɛ yaala dugu kare kɔnɔ bɛ dumuni kɛ f'u ye n'i kɔni sera yen ko n'i sera ka yen sɔrɔ kɔni Casablanca o ye duguba 2nan ye Tanger Fès o y'anw ka dugu ye anw Tijani y'aw ka dugu ye Fès ye o mana bɔ yen Marrakech yen kɔni ye dunanduguba ye keba ani Agadir ninnu dugu 6 olu de taara sa yaasa tulon ka se ka diya équipe 24 u y'olu tila groupe 6 de ni ɲɔgɔn cɛ keba min ye 2 fɔlɔw ye olu kɔni bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la directement min ye 4 labanw ye sa olu bɛ sɔrɔ ka na da olu kan keba ko min ye Maroc Coupe d'Afrique ye k'a bɛ da ndalen na dɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko Marocains kɛlen ka ko ba de labɛn ale ko hukumu kɔnɔna na yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na keba Mpɛsobakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen n'o ye Nankɔrɔla ye Nankɔrɔlakaw fɛ yen Ala ka wele sera olu ka dugutigi ma dugutigi yɛrɛ tɔgɔ ye Musa Sama Kulibali san 60 n'a kunkanfɛn a b'o la Nankɔrɔla ye dugu ye sa kilomɛtiri 3 o de b'a ni Mpɛsoba dugu yɛrɛ cɛ min ye n bɛnkɛna o sira kan an bɛ dugawu don kɛ sa cɛkɔrɔba in ye n'o ye Musa Sama Kulibali ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu Ala ko nɔgɔya Mpɛsobakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Gérard n'a ka maaw monsieur le maire ka taa se dugutigi ni a ka kankɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen ma Mpɛsoba dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira u ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da